Inan sagaw kɔni patron a ma nɔgɔn dɔɔnin a ma nɔgɔn dɔɔnin bon an yɛrɛ yɛlɛla ka sagatigiw ɲininka u ko saga de tɛ yen saga tɛ yen filanan saga da ka gɛlɛn n'i yɛlɛla saga o saga kɔrɔ bi i b'a ye u bɛ piri fɔ a la misi piri de don saga fitinin 35,000 40,000 saga fitinin ka sɔrɔ salon na sini an bɛ saga minnu san 15,000 walima 25,000 olu de gɛlɛyara bi ne yɛrɛ ne ye saga marala de n ye saga marala ye wa n bɛna bila réseau de kan bɛɛ bɛna n dɔn fɛnɛ bɛɛ saga yɛrɛ gɛlɛyara ka se hakɛ min ma bi kuma t'an yɛrɛ da kɔnɔ quoi kuma t'an da kɔnɔ bon an kɔni bɛ min fɔ gouvernement yɛrɛ ka wuli ka nin don ko in na u ka nɔgɔya kɛ walasa saga ka se ka na Bamakɔ nɔgɔya la cogo min na ka tila ka mɔgɔw pini fɛnɛ u ka se ka sagaw nɔgɔya mais saga tɛ bɔ diɲɛ yɔrɔ si ka na Mali la yan saga bɛ sɔrɔ Mali de la yan bon mun de b'a gɛlɛya. Ne ta in kɔni tiɲɛ yɛrɛ la daba man ca ka ne ni maa min nana ɲɔgɔn fɛ an ka daba bɛɛ lajɛlen an maa saba don ne kɔni ma san dɛ n y'a bɔ n taw la ka na ne taw caman ye baw ye saga yɛrɛ saga ɲɛnama t'a la ka an maa min nana ɲɔgɔn fɛ mulu kɔnɔ a kɛra cogo o cogo a tun bɛ saga 200 kɔnɔ ka gɛlɛ o kɔfɛ saga yɛrɛ da sɔngɔ da a bɛ taa da 80,000 ka jigin dɔw bɛ 80,000 sɔrɔ dɔw bɛ 60 sɔrɔ dɔw bɛ 40 sɔrɔ hali 25 saw bɛ yen. ko a da laban yɛrɛ da laban yɛrɛ a ka kamina 15 la ka yɛlɛ sanfɛ 15 duguma kɔnɔ o saga tɛ yen n'a y'o saga san dɔrɔn a tɛ kɛ laya ye wa an yɛrɛ lajɛ ala sago u sago an degunnen don jamana gɛlɛya kama a sira la fana ne ye min fɔ o don n'an bɔra an bɛ tili fila kɛ sira la dabaw bɛ degun kojugu n'an nana dabaw kɔngɔnen don ka tulu b'u la de u kɔngɔnen don mɔgɔ tɛ sɔn ka wari don a la ka jula ninnu ne kɔni t'a san dɛ jula ninnu dɔw b'a san 80,000 ka taa jigin ka n'aw nana yan dɔw bɛ bɛn yɛrɛ de dɔw bɛ sa sira la ji fɔ u b'a fili dɛ 80,000 50,000 ta n'a y'a san n'a ji fara bɛn kɔni tɛ tɛmɛ o i bɛ tila ka taa t'i ka wari bɔ ka d'a ma. n'a ye ko gɛlɛya jumɛn bɛ gɛlɛya caman de b'an kan ka bɔ Douassane ka na yan nɔ parce que sira tɛ yen sécurité tɛ yen parce que sira mun don parce que ni an bɛ bɔ Douassane ka na yan nɔ bi an bɛ don min na bi saga kelen dépense kan ka bɛn 1,200 ou bien 1,200 ɲɔgɔnna dɔɔni ɲɔgɔnna de ma parce que sagaw fana n'a fɔra terresse de don i bɛ mun sɔrɔ 25,000 n'i ma 30,000 bɔ i t'o sɔrɔ parce que k'a fɔ saga ka nɔgɔya a ka di an ye an tɛ ka saga gɛlɛya dɛ saga yɛrɛ a san yɔrɔ la sagaw gɛlɛyara yen de k'a fɔ an de bɛ ka sagaw gɛlɛya Bamakɔ yan nɔ o tɛ dɛ sagaw san yɔrɔ la sagaw gɛlɛyara parce que jagokɛla bɛɛ kan ka fɛn dɔ de kɔ jago fana ye fɛn dɔ ye i ka dɔɔni de sɔrɔ jago la o de ye jagokun ye parce que e ye fɛn mun san 30,000 e kɔni tɛ se ka feere 30,000 e ye fɛn mun san 20 i tɛ se ka feere 20 parce que bɛɛ ka bɔ a hakilina na fɔlɔ an tun bɛ ka sagaw sɔrɔ firi mun na an bɛ don min na bi a t'o sɔrɔ o firi la parce que burusi kɔnɔ sécurité kama baganw yɛrɛ ma ca komi fɔlɔ parce que ni fɛn ma caya a sɔngɔ bɛ fara kan jagoya de don parce que ni ɲɔgɔnna de bɛ o degun de b'an kan quoi an bɛ mun fɛ dɛmɛ in na burusi kɔnɔna in ka sécurité dɔrɔn baganko ye san 2 san 1 de ye parce que baganw bɛ se u ka se yɔrɔ la u kan ka labalo ɲuman na parce que baganw ka baganko ma gɛlɛn parce que e kan ka fɔlɔ e kun bɛna taa baganw jɛ yɔrɔ min na o yɔrɔ ninnu bɛɛ mɔgɔ tɛ se ka taa yen nɔ parce que k'a fɔ baganw mara so kɔnɔ baganw fana sɔngɔ ka nɔgɔya o fana man nɔgɔn.